Bramzo. Bramzo. Ite nyama ga jito bo ga dan ko. E tu mata ne mi fe ma me a. Om kumai. Muso be ne bolo ne a fe kan ga kew. U be ma ga kya. Bramzo itu mga fli era mare. Om mara bala kumai. Me atene ne chabi ne chereche. Ne shira ya. Ogoro ne titarlo ga la lai. Etene do emna ne don san. Ni che soro en san. Comment? 21. Bitani folite ben. Nta fe muso binta aga shiam. Ise ba kuma fama. Kuma fama. Ne mana intervention pa kama ne ko dron ta fe muso ga shiam. Ai mingi ama mingi kanu nyi ko. Ne ko dron aga tu fe abana. Ko dron fi. Non, ne fere bi ni yara mu. So madana. Ni re bora so kana soro kolonala. Ni re wa mango karsa. Shofa ga dango mina tanku. Kale mana ne kama. Ko ne muso dale no so. Mais amani kama. Amana ne kama. Non, amani kama. Ni yɛrɛ bɛ kuma fɔ ni ko bɛ taa tacogo la ɲama ya ji bɔ dɛ mais i bɛ ji yɛrɛ kɛ fanga tigi ko non a tɛ foyi bɔ waati ben ni yɛrɛ kuma kan yan a tɛ n tɛ siyan bon kɔrɔ a bɛ siyan ne ta de fɔ a tɛ siyan o y'i ka so sanni a bɛ siyan o y'i ka sanni ok problème t'a la on verra ballamina dɛ Ngota tɛ yan nane na sigi ko dɔ kɛra na bi ne dabali banna dɛ sɔgɔmada na ne de bɔra o y'a sɔrɔ e dalen don so kɔnɔ ka taa n buramuso sɔrɔ a bɛ jibɔ la ne de ko a ma n ko karisa ko so faga di an ko n bɛna taa a b'i kanto ne ma k'ale mana ne kama ko ne muso dalen tɛ so kɔnɔ ko munna ne tɛ se ka muso minɛ ko ne b'ale ci n bɛ tila ka b'o la ka taa bɛnni nɔfɛ bɛnni fana bɛ tila ka ne minɛ ka d'o ma ko mana ne kama Binta de y'o fɔ ne ma ne de a binna ko in binna ne yɛrɛ da kan de quoi ayi jɔ a tɛ kɛ ten sa a tɛ kɛ ten e ka nin ta i dusu fɛ mais don o don n'a fɔra ko ani bɛ ɲɔgɔn na ne bɛ lagosi a ye k'i minɛ ka d'a ma mais bi ale muso nalen ale bɛ ne minɛ ka d'a muso ma i se bɛnni kunkolo ka gɛlɛn bɛnni bɛ ɲini ka ne a bɛ ɲini ka n bugɔ a bɛ ɲini ka bolo sigi ne la muso kama balima filɛ ka ne bila nin fɛnɛ nin balila na bi dɛ mun tɛmɛna ni fɔ e mun fɛ ɲɛna non ne ɲininka de a min filɛ b'o ale to so kɔnɔ ne y'aw ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn i bɛ na n gɛn ka taga de yan ne tun gɛn sa olu ye mun fɔ ne ɲininka n jaabi dɔrɔn a banna e bɛ ka ɲinɛ min kɔ bɛnni ne ma furu ka na e kɔrɔkɛ kama ko ne bɛ yan nɔ e kelen dɔrɔn de kama ne y'o bɛɛ faamu sa kɛlɛ kun ye min ye n'i y'o fɔ ne kan ka min fɔ ne b'o fɔ a ye a ko n ka ji de k'a kun ko n tɛ ji k'a kɔnɔ k'a muso bɛ so kɔnɔ a bɛɛ a kun bɛɛ de nin o dɔrɔn de don a banna i tɛ taa yɔrɔ si o lagadi la Walaikum salam bɛnɛ yan awɔ a bɛ yiri kɔrɔ Ben, e caman tɛ ne fɛ bilen n ka tile dantigɛ ma cɛ mais au moins foli kɛ non foli tɛ bi ta la n ka tile dantigɛ ani n ka papier ni défaut o défaut n ka mobili sɔrɔ wala i b'a sara ma cɛ o bɛɛ y'i kungo de ne bolo i b'a faamu n ka mobili bɛ da a bɛ da la kɔni da yɛrɛ n tɛ taa ni n ka papier tɛ n tɛ taa yɔrɔ si ni n ka papier tɛ a bɛ sigi kɛ bi kɔni ne ka papier bɛ di wala bi kɔni ne ka papier bɛ di ma cɛ kana ne kunkura ne bɛ tulokala tɔ dɛ ne ka juru bɛ la depuis a waati jumɛn i tɛ kan ka fɛn sara e mɔgɔ bɛɛ ka wari la de wari b'e la cɛ ne tɛna taa yɔrɔ si de ne tɛ nin lamɛn ne tɛna taa yɔrɔ si de
o kuma fu de o bɛɛ ye kungo den de bolo ne tɛ taa yɔrɔ si de ne sigilen Kana o ye kungo de ne ka sira b'e la ne kɔni ka papiye bɛ di ne ma dɛ wa ale bi dɛ taa ne ka papiye ko ɲɛnabɔ dɛ Ça va patron? wa ça va ka Kɛra cogo di? Ko mɛ cogo di? Ko cogo di? Sigi kunkolo den t'i la bilen. N bɛ n ka wari juru to i la i b'i ka so jɔ dɛ i b'i jɔ ko cogo di? Cogo de y'a juru b'i la. n bɛ min f'i ye I t'a la dɛ i t'a la i t'a la. Wuli ne yɛrɛ ka sɔrɔ nin na an ka taa wuli an ka taa. cɛ mun de kɛra Wuli an ka taa. awa Ne mago de bɛ a ɲɛfɔ ne kɔnɔ ma de. o ye kungo den de y'i bolo kɛ Ne kungo tɛ n o bolo. ye kungo den ne mɔgɔ de b'o la e kɔnɔ kɔnɔ ne de kɔnɔ da e la fa de b'e la Mais e de don dɛ. cɛ k'i ka bɔ n kunna n ka bɔ n kunna bɛn san E bɛ furu na ne sɔrɔ. o ye kungo den de y'i bolo yan fa den de b'i ɲɛ la Ni mugu t'a la i ye kɔnɔ la i ma kɔnɔ la ne mugu t'o la. cɛ ne ka mobili papiye ta ka na koyi I ye mugu t'o la i ye kɔnɔ la i ma kɔnɔ la ne ka sira ko. Ne yɛrɛ N'o kɔnɔ ka ma wari di n ka wari. Ne yɛrɛ kɔnɔ ma don. n ka mobili papiye ta cɛ aw ka fana mun de bɛ yen Ne ko mun de bɛ yan nɔ? Parce que ne birilen don ne ye kuma bɛɛ kɛ yan nɔ ko kɔnɔmaya ko kuma. N m'a faamuya ne ka wari ɲini. i m'a faamu i tɛ ɲininkali kɛ Ne ba k'a kɛra cogo di? Ne kɔnɔ ma don. Ne kɔnɔ ma don. cɛ ma kan ka n'i kɔnɔ n b'i san pɛrɛn jigi kunna E bɛn i tɛ fɛn fɔ ne ɲɛna ne bɛ min faamu. Ne ba ne ko n ka wari di. ne ba f'i cɛ ɲɛna k'an ka n ka papiye labɔ Ayiwa. ko ɲɛnabɔ dɛ i kɔni ko i bɛ ko ɲɛnabɔ de E bɛn. Han? E bɛ se ka fɛn fɔ ne ye min faamu. ka fɛn olu yɛrɛ tɛ nin ye i t'u ɲininka ka fɛn f'e ye e bɛ min faamu cogo di E bɛn ne tɛ maloya dɛ. Ne bɛ yan san don ne ma kɔnɔ ta e tɛ kɔnɔ ta Ne ba cɛ ne tɛ kɔnɔ ko kuma la ne ko n ka wari. Ne ne ba ne ka papiye a f'i cɛ ɲɛna k'an ka papiye ka labɔ sira t'aw ta la ne de bɛ kɛ arajo. A b'aw jɔ n ka kuma kɛ ne kɛra misikaw. o nana an sɔrɔ yan ba ne Ka wari. cɛ ne ka papiye ko de bɛ ɲɛnabɔ ala ne ka papiye ko bɛ ɲɛnabɔ dɛ Cɛ kɔntara ni kɔnɔma ko kuma ye sa an b'an ka wari ko kuma la ko kɔnɔmaya. Kɔnɔmaya ko bɛ kɛra. fila bɛ kɔnɔma ko kuma la Wari ko ni kɔnɔmaya bɛ ɲɔgɔn sira la. Mun bɛ yen mun de bɛ yen sa. E bɛna se k'a ɲɛnabɔ wa? Mun kɛra e bɛna se k'a ɲɛnabɔ. patron na ne y'a ka kuma bɛɛ mɛn e ka taa sini na i bɛna wari minɛ Ok, n y'a mɛn komi e ko ten ne ta ye. Sini sɔgɔma n bɛ na n ka wari minɛ. e ta ye joli Aw yɛrɛ bɛ ka sisu mun na dɔrɔn aw bɛ luwanse de la. Ne ka wari de kɛra ka so. N ka wari. ayi a y'i ka wari minɛ k'a to i cɛ nin so in ne yɛrɛ nin y'an fa ka so i lamɛn sa nin y'an fa ka so de ne de bolo wari donna a la i ka wari minɛ a y'a to dɔwɛrɛ ye A ɲininka a sigilen filɛ a ɲininka. cɛ i tɛ bɔ ne da la de yan I hakili sigi. ne ka min f'i ɲɛna fa i ka wari minɛ a y'a don da wɛrɛ de fɛ Cogo di? foyi tɛ nin bolo yan nin bɛ ne yɛrɛ la kɔnɔma la ne balima ko cɛ ma i ka wari don da wɛrɛ fɛ parce que a bɔra muso furu kɔnɔna na sisan ne kɔni t'a dɔn a don o la mais problème foyi t'a la n m'a garanti ta ye i bɛ se ka taa Sini tɛ tɛmɛ ne ka wari kan. N kɔni b'o f'i ye k'a fɔ ko non i b'a garanti e ta ka ka wari taa yɛrɛ jɔ. tɔtalen ye joli Min ko e yɛrɛ bɛ se ka jate minɛ. i ka wari tɔtalen mɛ A yɛrɛ sigilen filɛ a f'a ka fɔ kuma bɛ Kuma ne tɛ de ne cɛ ta kuma ye tɛ ne na sisan kuma bɛ ne de cɛ 1 million. tɛ cɛ dɛ 500 de don Juru mɛnɛ de y'a kɛ 1 million. i bɔ an da la e m'a ta ka ban ta I kunkolo ka yan. sini e ta ye jumɛn ye Ne ta bi waati jumɛn ne ka mobili juru ta. K'a ban o sira ni nana kama ye k'a ka mobili clé ani ka mobili papier a ye clé di ne ma a y'a ban ka papier de di ne ma sisan ne sigilen b'o bolo. Ben mobili min papiye min mobili papiye mobili feerelen don ne bɛ ka mobili boli yanni mobili tigi mɔgɔ ka se mobili ma i y'o fɛnɛ kɛ wa dɔrɔn i ka mobili bɛɛ bɛ d'a ma i b'a fɔ min jɔ kɛra ten Ne ka mobili bɛ million 20 voilà sini a b'an sɔrɔ so. nani kelen ye fɔlɔ ma nani kelen ye i m'i ye bi yan i m'i laban cogo yan A ba ɲuman kɛ e sɔnna ka nin kɛ nin nin ka nin fɛn ɲɛnɛmani nɔfɛ sɔgɔmada in na ni kuma nana e ɲɛ ci a tɛ nin yan aw ka sabali fulaw bolo nin cɛ kana na kuma caman kɛ ne kunna ne sigi ka fɛn ta push i daminɛ ka bɔ yen tile ka mɔgɔ la e yɛrɛ kan ka kuma yan bi e tɛ malo wa e kan ka kuma yan bi e ma bɔ ka kɔlɔkɔlɔ dɔgɔli da ne ka sɔgɔmada in na i muso in nɔfɛ yan mais problème tunnen filɛ i kan sisan e bɛ kɛ mun den sugu ye ne m'i lamɔ tan papa taara tiɲɛ don mama taara tiɲɛ don i tɛ sabali ten sa jisuma dɔrɔn k'i kɔliji la e bɛ ka nin min fɔ nin hali k'a tuma a bɛ bonya ne kan nin tɛ se ka jogo la cɛ taa bɔ ne kunna
Ni yo imbécile kuma fila fɔ sisan n b'i tulo fa fiɲɛ na sa o ye mun wala kuma Nin to yen ni bɛ nin kan bi Ah? o bɛ nin bɔ. jamana i jamana no i tɛ se ka ko ɲɛnabɔ Ni bɛ ninnu kan bi o bɛ nin bɔ. ninnu bɔra yan sisan u bɛna kabako ta bɛɛ kan